Kunnafoni TV lajɛbaaw foli ni tanu o ye aw ta ye aw mun b'aw sigi aw sigiyɔrɔ la k'an ka jɛmukanw suit ni a tɛ tɛmɛ aw kɔ foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'aw la nisɔndiya o ye anw ka haminako ye bi jɛmukan yɛrɛ kɔnɛ kan sa n'o ye bi maya ye an bɛna jɛ ka kuma misigi de kan misigi ale yɛrɛ kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔ jumɛn se an ka mara tagabolo kan o hukumu de kɔnɔna na sa an ka mawulili o b'an bolo anw t'a bɛɛ dɔn nka an bɛna jɛ ka dɔɔni fɔ baabu in kan bi hukumu kɔnɔna na sa ale yɛrɛ tɛ maa wɛrɛ ye ale ye Zumana Sangare ne ni ale de bɛna jɛ ka masala an ka bi jamu kan Zumana Sangare i bisimila. Saha Tine ok o diyara n ye i ka bi weleli diyara n ye ka n'i ka plateau sanfɛ ni o ye bi maaya ye ani an ka bi thème an bɛna kuma min kan an bɛ fitinin minnu dɔn a la n'o ye misigi kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔ minnu lase an ka denmisɛnninw ka mara tacogo ma bi fo ka se yɔrɔ la yɛrɛ denmisɛnninw ka misigi ko yɛrɛ bɛ ne ka nege bɔ maakɔrɔbaw la ni Ala sɔnna an bɛ fitinin minnu dɔn a la an bɛna jɛ k'o fɔ an lamɛnbaaw ɲɛ san'an ka don baabu kɔnɔ n bɛ Mali kunnafoni TV lamɛnbaga n'a lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan n ka foli b'u bɛɛ ɲɛ n ka foli bɛ aw baarakɛlaw wɛrɛ ɲɛ. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ne ni Zumana Sangare an bɛna jɛ ka masala an ka bi baabu mun kan bi o ye misigi yɛrɛ kɛlen don ka mara tiɲɛ cogo di Zu ɲininkali min bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna o ye e yɛrɛ hakilina jumɛn yɛrɛ bɛ e yɛrɛ la an ka sisan misigiko la. Bon i ka ɲininkali diyara n ye sani ko ɲininkali jaabi fɔlɔ n bɛ an ka dɔnkilidalaw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka artisiw fo maa maa bɛ dɔnkili da n b'a bɛɛ fo ka sani ka don kuma kɔnɔ fɔlɔ ka yafa bɔrɛfa kɛ bɛɛ ɲɛ parce que n'i ko k'i bɛ kuma la a ma kuma ma nɔgɔ dɔɔnin quoi donc an bɛna kuma kɔni daminɛ ni fili min yɛrɛ a la u k'o to denmisɛnya fili ye an b'o yafa deli k'u bɛɛ ɲɛ fɔlɔ bon ne ɲininka misigi yɛrɛ la bi in na misigi bɛ cogo min na bi in na ne kɔni bɛ se k'a fɔ Mali misigi ko hali n'a ma tiɲɛ a yɛlɛmana dɔɔnin parce que misigi an tun bɛ misigi dɔn ni min ye sisan ta ninnu différence ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que misigi tun bɛ d'abord an tun bɛ misigi mɔgɔw tun bɛ misigi lamɛn fɛn caman kama i b'a ye kuma caman misigi ye i n'a fɔ fɛn de don mɔgɔw b'a a lamɛn ka se k'u la nisɔndiya bon nafaba de tun bɛ o de la parce que i tun b'a lajɛ a tun bɛ libéré physiquement consciencieusement a bɛ libéré dɔnkili dɔw fana bɛ motivation di i ma maintenant o bɛ dépend e yɛrɛ ka e ye mɔgɔ min ye i bɛ misigi genre sugu min lamɛn n'o bɛ se ka i fɛnkɛ kɛ puis misigi fana tun bɛ relation baw di mɔgɔw ma o ye ne ka faamuya misigi la en tant que général mais n'i ko k'i bɛ o ta ka comparaison kɛ bi misigi ko ma i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmani donna a la jusqu'à ce que misigi yɛrɛ bɛ ni ka kɛ sababu ye bi ka an ka mara tiɲɛ parce que misigi ko sababu la bi denmisɛnninw bɛ ka comportement dɔw b'u la jogo dɔw b'an ka bi denmisɛnninw na bi u bɛ se ka caman sɔrɔ misigi ko ya sababu ye ne ka faamuyaw la voilà. Ok i n'a fɔ e yɛrɛ da donna la cogo min na misigi tiɲɛ ka fɔ a sugu ka ca sisan nɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se k'a fɔ misigi sugu jumɛn de bɛ sisan mun bɛ ka denmisɛnninnakaw surtout sifinnakaw yɛrɛ k'u tiɲɛ e yɛrɛ hakilina la parce que sisan nɔ n'an y'a jateminɛ fɔlɔ an b'a ye k'a fɔ an ka artiste kɔrɔbaw n'i y'u ka sɔnw lamɛn hali sini a tɛ kɔrɔ a bɛ dusu don i la a dɔw fana bɛ mara ɲa a dɔw bɛ kɛ fana ni ka dusu don i la walasa i bɛ se ka baara kɛ jogo bɛ jogo la hali n'a b'i la n'i ye a dɔw ka misigi lamɛn a bɛ bɔ i la et puis a bɛ excité ka taa yɛrɛ ta kan mais an y'a jateminɛ k'a ye sisan nɔ ta ninnu dɔgɔyali neni wa camanba fana ye kanu a ka ca quoi e yɛrɛ bolo mun de nana ni o ye a bɛ lamɛnbagaw de la wa walima minnu bɛ ka a da a b'olu de la e bɛ se ka mun de fɔ. Bon i ka ɲininkali la ne bɛ se ka min fɔ o la n tɛna mɔgɔ accuser o la mais n bɛ se ka kɛ misigi kɛcogo ye misigi bɛ ka kɛ cogo min na bi in na i yɛrɛ da sera kuma ma i ko fɔlɔ an ka misigi tun bɛ kɛ cogo min na ni an ka artiste kɔrɔbalenw lamɛn olu ka dɔnkiliw n'u ka foli kɛcogo ani sisan ta kelenw tɛ maintenant ne b'o kɛ i b'a sɔrɔ an bɔra an ka misigi kɔnɔ dɔɔnin misigi minnu tun b'an fɛ yan n'o ye an ka kɔrɔlen misigiw ye an bɔra olu kɔnɔ an taara misigi wɛrɛw kɔnɔna de la genre wɛrɛw b'an ka misigi la par exemple ne y'olu ta bi na n'i ko bi ko misigi ko yɛrɛ tiɲɛna bi denmisɛnninw ka niveau la i bɛ misigi qualité fila n da bɛ se ka s'o ma sisan k'o f'i ye o fɔlɔ o ye an bɛ se ka kɛ arabu ye
ni arapu ta bi parce que n'a fara ko musique yɛrɛ denmisɛnninw cɛ mɔgɔ bi arapu de joona quoi maintenant arapu ye genre musical min ye ale ne bɛ se k'a fɔ ale de nana an de fɛ yan mais an yɛrɛ ka culture fɛn tɛ parce que n'i ye rappeur sources lajɛ ka a histoire n'a fɛnw lajɛ a bɔra jamana wɛrɛw la ka don an fɛ yan maintenant a nana an fɛ yan n'i ko arapu kɛcogo fɛn minnu b'a kɔnɔ an nana ye k'a fɔ n'i ko k'i b'olu waleya an fɛ yan a bɛna se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka mara kɛcogo ma parce que u b'a fɔ ko arapu bɔra ghetto kɔnɔna na bon fɛn min bɔra ghetto kɔnɔna na n'i y'a mɛn ko ghetto ti dɔwɛrɛ o carré kɔnɔna ye mara tɛ éducation tɛ foyi tɛ contrôle tɛ bon arapu de bɔra o kɔnɔna na u ka fɔ la mais n'o nana an fɛ yan o cogo la étant donné k'anw dun ka denmisɛnw ka mara bi bɔ so kɔnɔ ka taga bon u bɛna fɛn caman kɛ a dɔnkili ninnu kɔnɔna na a kɛcogo bɛ ka cofu ka impacter denmisɛnninw ka mara kɛcogoyaw kan bi parce que i da sera a ma i ko nɛni dɔgɔyalimaw bɛ dɔnkilida kɔnɔna na bi ni arapu ta k'a lajɛ an bɛ arapu minnu lamɛn sisan i b'a ye denmisɛn kunna a tila bɛɛ ye classe ye quoi ɲɔgɔn fandɛni ɲɔgɔn pandɛni ani ɲɔgɔn buruja bon o de donna a kɔnɔna de la jusqu'à ce que fɔ o bɛ ka jouer denmisɛnninw kan a yɛrɛ bɛ kɛ i bɛ taa denmisɛnninw ye bi n'olu minnu yɛrɛ donna ghetto kɔnɔ dɔrɔn n'u b'u yɛrɛ kɛ musique ni fɛnw la u bɛ minnu lamɛn musique ninnu kɔnɔna na ani bɛ minnu ye a kɔnɔna na olu bolo ko réalité de u b'a essayer ko jogo n'o comportement ta ka don u yɛrɛ de la o yɛrɛ ye mara tiɲɛna ye mais an ka musique dɔ in na o tun t'a la fɔlɔ mais filanan fana hali ni ye jeli musique jateminɛ fɔlɔ an ka jeli musique kun ka ji u bɛ mɔgɔw kala ɲɔgɔn na u bɛ dénonciation kɛ ka bɛnw la sabati ka fɛnw kɛ mais bi o faama fana bɛ ka taa kɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛli ni ɲɔgɔn buruja ye quoi mais i b'a dɔn kɔrɔmatigɛli filɛ nin ani buruja ninnu filɛ ninnu tɛ an ka tabiyaw la a t'an ka éducation kɔnɔna na bon musique dun filɛ nin ye n'i ye a kɛ dɔrɔn ou bien n'i y'a dɔnkilida ni fɛn ninnu kɛ effet de b'u la quoi effet bɛ se ka kɛ générationnel ye o de b'a tɔ bi ne ka faamuya la denmisɛnnin caman bɛ yen bi u ka éducation arrêtelen don k'a sababu kɛ musique u bɛ musique sugu minnu lamɛn ani a bɛ kɛ cogo minnu na parce que fɛnw bɛ k'a musiquew kɔnɔ dɔnkiliw bɛ da kɔnɔna na olu n'an ka mara tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko dɔ bɛ i bɛ se k'u ye kɔfɛ mais n'i y'o kɛ n'i nana o kan fɛ yan dɔrɔn a bɛ k'an ka mara contrôle la donc ne kɔni ka faamu la musique kɛcogo ani dɔnkili a bɛ ka kɛ cogo min na bi ani u bɛ ka kuma minnu fɔ a kɔnɔna na o de bɛ ka se ka jouer an ka denmisɛnninw ka mara tacogo kan bi. Ok, i n'a fɔ an yɛrɛ da sera ma cogo min na mais est ce que a tɛ faamuyalibaliya bolo wa parce que an ka san denmisɛnninw surtout an minnu ye sifinnakaw ye an bɛ minnu ye artistes la idole an ka idole la pour nous an bolo olu ye u ka vie réalité kolosi jigin goloki bolo kelen don parce que olu b'o kɛ walasa k'u ka art présenter mais est ce que an ka faamuyabaliya de tɛ ka na n'a ye ani minnu bɛ a kɛ arabu yɛrɛ kɔnɔna minnu b'a kɛ chaîne don ni fari ɲɛgɛn ni fɛn ninnu ye ni an ka denmisɛnninw b'o ye n'a b'o influencer walasa ka o de yɛrɛ de est ce que o yɛrɛ de fana mana ni mara tiɲɛtigiya parce que an b'a faamu ko olu b'u ka art de présenter olu b'u ka baara kɛcogo de fɛn kɛ ani u ka vie réelle tɛ kelen est ce que denmisɛnninw o faamuyabaliya de tɛ ka na n'a bɛɛ ye. Effectivement o faamuyabaliya bɛ ka na n'a bɛɛ ye parce que ni ne dɔnkilidalaw yɛrɛ sigila ka kuma i n'a fɔ rappeur ninnu n'i tora k'u ɲininka u b'a fɔ non olu bɛ minnu fɔ olu ka vie réelle tɛ olu ye mais olu b'a ka essayer ka fɛn dɔ de fɔ mais ne kɔni hakili la o faamuyakɛbaliya a kɛcogo la parce que denmisɛnnin filɛ nin ye denmisɛnnin bɛ inspirer denmisɛnnin kɛ ka di ka mɔgɔ i ɲɛ ta mɔgɔ yɛrɛ de fɛ quoi surtout ni a ye fɛn min kanu a bɛna denmisɛnnin kunna automatiquement a k'o de ladege a tɛ réfléchir quoi parce que ni m'a mɛn denmisɛnninya ye waati dɔ de ye adamadenya kɔnɔna na o b'a sɔrɔ i ka faamuyaw man bon i ka réflexion man bon fɛn dɔw kan maintenant ni e bɛ dɔnkili da sisan e k'i kanagolo bɔ i bɛ dɔnkili da i bɛ fanɛni banɛni kɛ e b'o kɛ alors que e ka musique cible fana cible dɔw fana kan ka y'a la o maintenant e ka cible de ye sifinnaka ninnu de ye sisan maintenant e bɛ comportement minnu kɛ denmisɛnninw de bɛ o de ladege o denmisɛnnin voilà olu de filɛ o de bɛ mode la surtout an bɛɛ bɛ complexé sifinnakaw bɛ complexé o ko ninnu na maintenant kɛcogo ne kɔni bolo kɛcogo nin yɛrɛ de bɛ ka jouer denmisɛnninw de ka a ko la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni e y'o kɛ sisan déjà e ye denmisɛnninw impacté dɔw yɛrɛ bɛ bɔ sisan i b'a ye dɔnkili kɔnɔ clipw la dɔnkili kɔnɔ u bɛ fanɛni banɛni kɛ denmisɛnnin bɛ se ka ko dɔw la mais a t'a dɔn kojugu ye u bɛɛ ma ye sisan denmisɛnnin bɛɛ kɛra bilekɛla ye dɔw yɛrɛ fana bɛ bɔ u bɛ dɔrɔguw pasada u bɛ tila ka dɔrɔguw fana min clip ni fɛnw denmisɛnninw b'a lajɛ a bɛ impacté u la alors que o fɛ sugu ninnu fɛn o fɛn bɛɛ ye ko a bɛ jouer i ka mara yɛrɛ kɛcogo kan o comportement ninnu denmisɛnninw man kan tɛ k'o dɔn f'i ka se âge dɔ ma o de b'a ye n bɛ hali exemple d'i ma film kan film o film bɛɛ ye ko kojugu b'a kɔnɔ i b'a ye sɛbɛnlɛw kɔrɔ ko moins de 18 ans o kɔrɔ ye jumɛn ye
ni hakili ma kɔrɔbaya ka se niveau dɔ ma I kana to k'u filɛ o kun cɛ dɔwɛrɛ kana se ka a bila I kun na ko tiɲɛ de don quoi ka miiriya ni tiɲɛ ye o ma I bɛna essayer k'a waleya dɔnkili fana b'o cogo la parce que dɔnkili dabɔlen don fɛn caman kama sinon dɔnkilida yɛrɛ nafa ne yɛrɛ bolo dɔnkilida yɛrɛ nafaba de b'a la et puis a nafa ka bon société kɔnɔ parce que dɔnkili bɛ se ka permettre ka dénonciation kɛ ko dɔ bɛ ka kɛ société kɔnɔ hali faamaw fɛ ou bien mɔgɔ dɔw fɛ a man ɲi dɔnkilidalaw bɛ se k'a fɔ o fana bɛ se ka kɛ ka bɛn lasabati fana I b'a yɛrɛ dɔnkili filɛ nin ye ni bɛ dɔnkili yɛrɛ lamɛn yɛrɛ dɔnkili genre dɔw bɛ yen donc nafaba de bɛ dɔnkili la o sens de fɛ mais bi an ka génération na a tɛ ka kɛ o de a bɛ ka kɛ contraire ye mais ne yɛrɛ mɛn dɔnkilidala da e bɛ ka kojugu yira mɔgɔw la e ko ko e yɛrɛ ta tɛ o ye k'a ma dabɔ o kama o de ka faamuya bɛlɛya yɔrɔ in na o yɛrɛ fana ne fana ma se k'o yɔrɔnin faamuya dɔɔnin quoi. mais ne y'a jateminɛ o fɛnɛ b'a fɔ ko o de ka di u ka fanu ye ko parce que bibi na n'i ye dɔnkilida min bɛ mɔgɔw conscience éveiller min bɛ I n'a fɔ fɔlɔ mɔgɔw b'a kɛ cogo min na ko n'i y'o da sisan k'i ka dɔnkilida tɛ marcher. Effectivement o b'o fɔ bon o tɛ ko yɛrɛ kɛcogo ye I b'a dɔn an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi na an ka maraw gɛlɛyalen don quoi a gɛlɛyalen don u b'o fɔ hali ma sisan hali aw yɛrɛ plateau la mɔgɔw b'a la bi n'i b'i ka plateau sigi k'a kɛ bilasirali yɔrɔ ye ani fɛn dɔ mɔgɔw t'i lamɛn ko f'i ka basic k'a kɔnɔna na bon olu ye fɛnw ye bi olu ye kɛlen don ko dɔw yɛrɛ y'an bolo bi tiɲɛ yɛrɛ an minnu kɔni t'a ko ninnu an tɛ k'u faamuya kosɛbɛ anw bɛ min ye dɔrɔn an bɛ acteurs de ka comportement de ye k'a ye k'olu yɛrɛ de ye a base ye quoi mais ne kɔni bolo o bɛɛ la I bɛ se ka dɔnkili ɲuman da bi a bɛ kɛ a bɛ lamɛn an kumana arabu kan arabu génération fɔlɔ ka arabu kɛra yan an b'o lamɛn n'a sɔrɔ an b'a ɲɛ dɔw la filanan kɔni an ye caman lamɛn olu la mais olu bɛɛ u taw kɛ u ka dɔnkili ɲumanw ni fɛnw ta yan u ma impacté denmisɛnninw ka tan mais bi ta ninnu tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn quoi parce que n'i yɛrɛ bɔra gɛrɛw na bi I bɛ misigi dɔw wɛrɛ lamɛn denmisɛnninw bolo u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ u ka dɔnkiliw bɛ ka misigiw lamɛn dɔrɔguw pasaw bɛ ka da fɛnw bɛ ka kumaw bɛ ka fɔ o bɛɛ bɛ ka essayer ka denmisɛnninw tiɲɛ hali denmisɛnninw ka kalanko yɔrɔ la a bɛ ka essayer ka jouer a kan I bɛ taa denmisɛnnin fitininw ta bi n'i ko k'i b'u wɛrɛ lajɛ sɛgɛsɛgɛli k'u kunna u ka kalanw kɛ u tɛ se ka foyi fɔ a la mais n'u ɲininka misigi I n'a fɔ sisan misigi ko yɛrɛ actualité la dɔrɔn u b'a bɛɛ f'i ɲɛna. Surtout n'i y'u bila acapella yɛrɛ la ko ɲina. Jɔn bɛ jɔn kɔ bi o yɛrɛ bɛ se jarabi dɔnkiliw la a ma nɔgɔn voilà imagine hali o yɔrɔ la n bɛ n'o fɔ n ko fɛnkɛ la minnu bɛ jarabi dɔnkili da I b'a ye fɛn dɔw bɛ yen sisan u bɛ taa kuma dɔw fɔ dɔnkili kɔnɔna yɛrɛ la denmisɛnninw yɛrɛ b'a mɛn u b'a da f'u bɛ tila k'a essayer k'a ɲini k'a dɔn fɛn min de don I b'a ye bi hali sutara tɛ ko dɔw la bi k'a sababu kɛ dɔnkili ye surtout jarabi dɔnkili in na taa denmisɛnnin fitinin dɔw sɔrɔ u bɛ ka jarabi dɔnkili da position sugu dɔw la ka kuma dɔw fɔ a kɔnɔna yɛrɛ la I b'a ye dɔrɔn olu cɛ man ɲi mais u b'u dɔn dɔnkili dɔ la a bɛ ka impacter u ka fɛn ninnu bɛɛ la u ka mara kɛcogo hali kalan yɛrɛ la. mais en tant que parent I n'a fɔ an minnu ye denmansa ye an minnu ye kɔrɔ ye an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ walasa ka dɔɔnin bɔ a la. bon an kan ka se ka min kɛ dɔrɔn an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la dɔrɔn ka mara segin so parce que bi an para ninnu an minnu ye denmisɛnnin mansaw ye bi an caman bɔlen don an jɔyɔrɔ la quoi munna an caman bɔlen don an jɔyɔrɔ parce que an kɛlen bɛ ka denmisɛnnin tu wɛrɛ ma ten et puis diɲɛ bɛ phase min na bi ka denmisɛnninw to yen n'u wɛrɛ u ka intégrer diɲɛ na ten quoi surtout à travers les réseaux sociaux téléphone ko ni fɛn ninnu na bi donc an kɛlen bɛ k'u tu wɛrɛ ma ten mais mara da dɔrɔn tɛ par exemple hali n tɛ sigi so kɔnɔ n tɛ sɔn ka bɔ n t'a kɛ tan mais n'i y'a bɔ accès b'a bolo téléphone na accès b'a bolo internet la a b'a bolo télé la a bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama diɲɛ na e yɛrɛ tɛ min kalama sinon I b'a caman I bɛ se ka ne yɛrɛ jateminɛ dɔ kɛ n yɛrɛ ka ɲininiw kɔnɔna na denmisɛnninw ka marako nin kan I b'a ye denmisɛnnin caman bɛ u tiɲɛnen don u maralen don n yɛrɛ delila ka taa denmisɛnnin gɛrɛn dɔw la u ti foyi la dɔrɔn komi nin bannen ni fɛn ninnu kɔ ne y'a fila minɛ ka tugu ka so mais hali mansaw wɛrɛ t'a kalama mansaw t'a kalama bon a bɛ mansaw kɔnɔ so k'olu ka den maralen don k'a sɔrɔ tilalen don diɲɛ na bon o yɔrɔ la sisan n'i ko ko problème mansaw wɛrɛ ɲɔ de don parce que k'olu den don u ma se k'u den mara donc I b'a ye o cas ninnu fana b'a la quoi mais juste an bɛ min ladilikan min di dɔrɔn an minnu ye denmansaw ye an k'an hakili to denmisɛnw na bi an kana denmisɛnw tu wɛrɛ ma quoi den diya ne kana to an k'u tu wɛrɛ ma parce que fɛn caman bɛ k'a kɛ bi a man ɲi wɛrɛ ka ɲɛnamaya n'u ka fɛnw ma I m'a ye ni yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na bi in na Mali la bi ne denmisɛnninw yɛrɛ ka comportement n'u ka kow lajɛ I yɛrɛ b'a ye dɔrɔn vraiment I b'u ka ko dan i ɲɛ la quoi en un mot quoi mais les enfants de 15 ans 13 ans I b'olu ye comportement dɔw la bi u ti mɔgɔ bonya u ti ba bonya u ti ba fila bonya u ti fa bonya u ti fa fila bonya u bɛ drogue ta la
puis quand wari kuma sɛbɛla ma yɛrɛ se ka sɔrɔ a dɔw wɛrɛ da 15 ans hali bɛɛ kɛn bɛ 10 ans dɔw san na ma nɔgɔ bɛɛ kɛn bɛ gɛntisɛ ye sisan parce que ko caman bɛ denmisɛnninw ka bi n'u ka maraw tiɲɛnen don u b'u a vu de imiter dɔnkiliko ni fɛn ninnu de fɛ quoi hali ma ye sisan ko dɔ tun bɛ ka n'anw delila ka kuma kɛ ka tɛmɛ barosen dɔ de fɛ n'o ye o tun y'a hakilina di musow ka arabu ko n'u ka fɛnw kan bon a lajɛ bi aw yɛrɛ an palayaw caman donna arabu la bi f'a yɛrɛ bɛ ka fɛn o bolo mais a tun sera yɔrɔ dɔ la ko wɛrɛ ma b'a ko kɔnɔ la min yɛrɛ tɛ dɔnkilida dɔrɔn o ye ko wɛrɛ man ɲi an yɛrɛ ka réputation ma man ɲi image ma ka société fɛnw tɛ donc bɛɛ de sɔrɔla la parce que ni min donna dɔnkilida hukumu kɔnɔ dɔrɔn u bɛ bɔ musoya yɛrɛ cadre kɔnɔ u bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ parce que ni ma pantalon don ni fɛn kɛ a tɛ dɔn k'i ye rapper a tɛ dɔn k'i ye rapper voilà wa i b'a sɔrɔ style ninnu wɛrɛ n'olu yɛrɛ b'an fɛ yan dɔrɔn o n'an ka kow ti taga quoi ok o diyara n ye an ka émission yɛrɛ bɛ ɲini ka se a kun caman yɔrɔ ma mais ɲininkali laban min bɛ ne bolo ka tɛmɛ la sani an ka émission datugu o ye société yɛrɛ en tant que an minnu yɛrɛ bɛ société kɔnɔna na an bɛ se ka an yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye ani artiste minnu fana b'a da an bɛ se ka weleweledakan jumɛn de se olu fana ma ani ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ a lamɛn. ok i ka o ɲininkali diyara n ye. n'i y'a mɛn denmisɛnninw u b'a fɔ bi denmisɛnninw ye sini ma ye mais n'an bɛɛ y'an sigi sisan nɔ k'a tiɲɛni lajɛ parce que a bɛ yɔrɔ min na sini mɔgɔkɔrɔba ɲuman tɛ f'i ye dɛ. a tiɲɛ yɔrɔ bɛ bɛɛ la ani mun n'i y'a jateminɛ a bɛ denmisɛnninw la a bɛ ɲɛmɔgɔw la a bɛ artistes la an minnu fana b'a lamɛn a b'an bɛɛ lamɛn an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ walasa camanba de bɛ se ka bɔ nin na an ka mara sigi so dɔɔnin. bon ne bɛ min fɔ o la an bɛ se ka min k'o la i n'a fɔ aw yɛrɛ ni min kɛ nin y'o yɛrɛ fɛɛrɛ dɔ ye quoi k'a se ka mɔgɔw wele ka na u ka se k'a ka baro k'a kan o baro kun tɛ dɔ wɛrɛ ka kunnafoniya di mɔgɔw ma ka sensibilisation di mɔgɔw ma mɔgɔw ka se k'a faamu maintenant i ye minnu fɔ a la ka na acteurs minnu fɔ a la ka na ne kɔni bolo denmansaw jamana marabagaw dɔnkilidalaw an bɛɛ kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a faamuya k'a fɔ dɔnkilida filɛ nin ye a b'an ka culture kɔnɔ an ta bɛ dɔn an taa siraw dɔ de don mais a kana kɛ min bɛ ka gɛrɛntɛ sigi an yɛrɛ ka génération nataw la quoi o ye jumɛn ye c'est-à-dire k'a essayer ka dɔnkilida ka a cadre dɔɔni n'i ye dɔnkilida n'i bɛna dɔnkilida f'i k'a dɔn k'a fɔ élément dɔ bɛ olu ka sɔrɔ i ka dɔnkili kɔnɔ dɔw man kan tɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ n'i bɛna dɔnkili min ta ni a ma se ka yɛlɛma dɔ don société kɔnɔ positivement a kana na kɔlɔlɔ don société kɔnɔna na quoi o dɔ ye min ye sisan parce que i bɛ généralement n'a ka dɔnkili kɔrɔ ninnu lamɛn i b'a sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ leçon de morale b'a kɔnɔ les expressions de motivation olu b'a kɔnɔ ni yɛrɛ nana yɛrɛ i yɛrɛ sɛgɛnma pour que i ka émotion bɛɛ ka taga ne dɔnkili dɔw lamɛn dɔrɔn i bɛ lafiya a bɛ dusu ni fɛnw d'u ma mais ni e nana i sigi sisan i ye dɔnkili dɔw lamɛn foyi t'a kɔnɔ fa nɛni ba nɛni kɔ i yɛrɛ bi a bi ole ka k'i lafiya a b'i yɛrɛ de degun quoi bon o min b'a kɛ ɲɛ bi denmisɛnw de bɛ k'u de ta o fɛ k'o de kɛ réalité c'est comme si a b'o togo de la quoi donc bɛɛ k'a faamuya dɔrɔn k'a fɔ dɔnkilida ma dabɔ a ka se ka gɛlɛya lase société ma a dabɔlen de dɔrɔn a ka se ka société lafiya ka société la nisɔndiya ka se ka na ni yɛlɛma dɔw ye société kɔnɔ positivement donc bɛɛ ka se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la o la parce que n'i ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a ko ma nɔgɔn minnu balo b'a la sa n'i ko k'i b'a fɔ k'o kumaw de f'i ɲɛna mais je pense que ni bɛɛ y'a faamuya k'a dɔ bɛ a bɛ k'a kɔlɔlɔ lase an ka denmisɛnninw ma donc o dɔnkilidalaw fana k'a yɛrɛ lajɛ minnu b'a a musique genre ninnu kɛ u k'a essayer k'a recadrer dɔɔni k'olu bɔ a la k'o dɔgɔya a la quoi u ka dɔnkiliw da minnu bɛ se ka denmisɛnninw n'encourager k'u bila fɛn dɔw fɛ soit ka ko dɔ ta dɔrɔn n'a dɔrɔn pas dɔnkili de tun bɛ na ten bibi na ni tun ye ko dɔ ye dɔrɔn n'a kɛcogo man ɲi société kɔnɔ se wɛrɛ tɛ ɲɛ k'a kɛ mais e tun bɛ dɔnkili da dɔrɔn k'a fɛn k'a kɔnɔ o de b'a to hali ni y'an ka société k'a lajɛ dɔnkilidala bonyalen de don n'i kɛra dɔnkilidala dɔrɔn i bɛ se ka rôle camanba de jouer i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i bonyalen don parce que i ye jama kumakan de awɔ jama ka yɛrɛ filɛ de ye a bɛ se ka kɛ sigida la e bɛ fɛn dɔw ye olu man ɲi mais i tɛna se ka t'i jɔ bɛɛ ka da la a y'a kɛ tan mais caman kun b'a f'u ka dɔnkiliw de fana fɛ ne kɔni ye ne ka wele k'a da ye dɔrɔn dɔnkilidalaw yɛrɛ k'a faamuya dɔrɔn k'a fɔ bibi n'an bɛ yɔrɔ min na diɲɛ yɛlɛmana ko dɔw bɛ yen a ma nɔgɔn donc u k'a lajɛ ka dɔnkiliw lajɛ min bɛ kɛ gɛlɛya ye dɔrɔn u kana t'o siraw fɛ n bɛ k'a denmisɛnninw tiɲɛ u ka yɛlɛma don a la ka na sira dɔɔni fɛ pour que denmisɛnninw yɛrɛ fana k'a dɔn ja dɔnkilida yɛrɛ fana bɛ se ka mɔgɔw falen ka i bila nin sira kan n'i bɛ nin ko la mais a kana kɛ sababu ye ka u bila ka taa déléguéya sira kan fɛnɛya sira kan ani vagabond sira ninnu kan olu de y'a kɔlɔlɔw de olu de man ɲi. Ok, ni kumakan laban b'i bolo k'a lase an filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen ma ani i ka foli kɛ laban.
Bon kumakan laban min kɔni bɛ ne bolo dɔrɔn ka se an filɛbagaw na lamɛnbagaw ma o ye foli ye ka bɛɛ fo ani ka dugawu kɛ aw yɛrɛ ɲɛ ala ka aw ka cakɛyɔrɔ ta ɲɛ ani aw kana seliya a ka continuer ka ni babu sugu ninnu sigi parce que bi débat ni ko bi mara tiɲɛ yɛrɛ bi mara a kuma ka ca bi mara yɛrɛ de tiɲɛlen no quoi maintenant n'aw fana sera ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ o fana y'aw seko de ye donc ka kumaw lasigi ka mɔgɔw wele k'u hakilinataw de fɔ ka sensibilisation kɛ pour que yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min na moi je pense que c'est une très bonne chose je vous souhaite bon vent an b'an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ala k'aw bolo ma ka baara la Isangare merci ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan na jamukan min n'a tun bɛ mara kan mara min ni an ka misiki kɛmɛ ka kɔlɔlɔ lase an ka bi sifinnakaw ma n'o ye an denmisɛnninw ye ka foli lase dɔnkilidalaw ma u ka dɔnkili k'a fɔ k'an b'u juguya la o tɛ mais k'a f'u ɲɛna k'an bɛ se ka dɔnkili da ka mɔgɔw conseiller k'i ka dɔnkili lamɛn ka ja ka bɛɛ k'a lamɛn ka sɔrɔ i ma nɛni don a kɔnɔ kuma bɛ kuma la i m'o fɔ surtout jarabi dɔnkili yɛrɛ sisanamaw a ma nɔgɔn dɛ an bɛɛ de jarabilen don mais u k'a lajɛ halisa an ka segin kɔ dɔɔni an ka essayer an ka mara an ka segin so k'a lase ɲɛmaaw fɛnɛ ma o fɛnɛ ni seko ye min ye u k'o fɛnɛ kɛ walasa an bɛ se ka musique ko ye an bɛ se ka fu siri a ko ninnu dɔw danna ni ne bɛ dansigi an ka bi jamukan na aw k'an bɛn wagati wɛrɛ